de foyer duwawu ani barika n'a wuli kuma sera malankɔlɔsi jɔyɔrɔ tɛ jamana jɔli ko kuma la. Faransi jigi ye a jigi kelen min b'a la farafinna kɔnɔ o de ye Ado ye. A jigi bɛ président kelen min kan min bɛ se ka Afrique minɛ k'a bisi k'a d'a ma o de ye Ado ye. Mali ye lettre ci Ado ma il y a juste 3 semaines nka cɛkɔrɔba farimanda la Ala tɛ sunɔgɔ ka Ala to sanfɛ duga tɛ bin dun jɛnɛtɛ ko ko bankuma b'a la. U ye min sɛbɛn a y'a lamɛn. Panique généralisée au palais. Tini Brema Ouattara dit la fiole est très inquiète relativement à la santé de son frère aîné en collaboration avec sa sœur Sitan Ouattara. Alassane a dɔgɔkɛ n'o ye Tini Brema Ouattara ye a n'a dɔgɔmuso n'o ye Sitan Ouattara ye fɛn min ye Mori min ko k'a ta ka di min ko k'a ta man di camion bɛ ka jigin ni baw ye sagaw ani ɲamɛw bigan sugu bɛɛ bɛ yen. Ala de ye masa ye ja tɔw fura tɛ se ja kilinikibaw tɛ se ja an bɛ nin bɛɛ la u dalen bɛ laada la ja an bɛ nin bɛɛ la u dalen bɛ kokɔrɔw la. E ko ko farafinna min bɛ minɛ k'a di nanzaraw ma o farafin fura kelenw o de bɛ ka wuli. Il a fait venir sur Abidjan un groupe de marabouts de la Gambie et du Sénégal. Wagati kelen Alassane a furumuso n'o o ye a yɛrɛ furumuso ye o fana y'a yira k'a fɔ ale tɛ se ka sigi k'a lajɛ k'a cɛ to ten ale fana ye wari wele bila jufu karamɔgɔ ma minnu bɛ filɛli kɛ ni quartier ye olu bɛ filɛli kɛ ni quartier ye olu fana jiginnen bɛ palais fan dɔ la. Alassane yɛrɛ ka moribaarakɛla n'o ye Kanja Kamara ye Kanja Kamara u y'ale écarté k'a ka furaw tɛ ka nafa ɲa sarakaw bɔra dantanfɛnw fagara ɲamɛ 100 k'a bɛɛ jeli suru ka ɲamɛw to sanfɛ u obligera ka npalan de ɲini ka ɲamɛ ninnu gulon jeliw bɛ jigin cogo min na jeliw bɛ jigin ten sarakaw tɛ ka mago ɲa fɔlɔ. Tubabu bɛ taa ni ka segin na palais kɔnɔ u bɛ don ka bɔ la les services de renseignement que ce soit les États-Unis et la France bɛɛ bɛ don ka bɔ la. Faransi ko ka frontière bɛɛ datugu Côte d'Ivoire ka frontière bɛɛ fermé Côte d'Ivoire frontière caman u y'a datugu a kana kɛ Burkina ta ɲɔgɔn ye u kan'u profiter Alassane ka farigan na sɔrɔsi dɔ kana taa fanga jaso ka taa Côte d'Ivoire sama ka taa Russie fan fɛ. Au yɔrɔ bɛɛ la Faransi nana ka le plus gros navire pour contrôler la situation en Côte d'Ivoire et dans le golfe de Guinée. Tous les pays côtiers kɔgɔjima jamana fɛn fɛn bɛ yen bi moyen tɛ Faransi bolo k'a bɛ opération Barkhane financée dans le Sahel ka tila k'a fɔ ko en cas ni Côte d'Ivoire ɲagamina k'a bɛ Côte d'Ivoire fɛnɛ maîtriser a fanga t'a la. U bɛ yɔrɔ min na sisan wagati olu de ye palais contrôle ta olu de ye sécurité bɛɛ ta navire ni sɔrɔsi minnu nana u ye sɔrɔsi ninnu tila kɔn Wojine ka taa bila Tɛngɛrɛ la. Kɔn min yɛrɛ Alassane yɛrɛ ka dugu ye o waati kelen u kɛlen bɛ ka yen sécuriser kosɛbɛ. Ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye farafinna population bɛɛ ɲɛma tigɛra nka bi bɛɛ sirannen don Alassane ɲɛ. N'u nana mɛn ko Alassane man kɛnɛ n'u nana u to la u jaabi na jɔ manifestation bɛna fara ɲɔgɔn kan tubabu yɛrɛ nana Côte d'Ivoire sécuriser sisan pour protéger leurs intérêts. U bɛ yɔrɔ min na ko bi
a fanga tout la k'u bɛ Barkhane ko opération supervisée ka tila k'a fɔ fɛnɛ tun ko ni Côte d'Ivoire ɲagamina Côte d'Ivoire dun o de kɛlen bɛ ka ado de kɛlen bɛ ka CFA ko yɛrɛ an kana taa ECO la ale de sen b'a kan u ka entreprise bɛɛ bɛ yen de Côte d'Ivoire nafasɔrɔ sira bɛɛ tigɛlen don Alassane yɛrɛ ka budget de fonds de souveraineté ça fait 400 milliards Alassane b'o de ta san kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ bɛn ni mɔgɔ min bɛ se k'a calcul kɛ peut-être 1 milliard par jour parce que l'année fait 365 jours a bɛ se ka kɛ n bɛ fili n balimaw nin wagati kelen na mɔgɔ de bɛ ka ɲini hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ sen na baaraw bɛna kɛ cogo di a fɔra wele bilala Mali karamɔgɔ dɔw ma olu ko k'u tɛ se ka sababuya kɛ gɛlɛya min bɛ yen les 46 mercenaires a ko bɛ cogo di an minnu kun ko sans délai ɔ délai ko bɛ cogo di a délai ko bɛ cogo di bi Tɛnɛn Birama Ouattara ale yɛrɛ ni Kanja Kamara n'o ye Alassane ka commission daga président ye n'o de b'a ka moriko boliboli bɛɛ kɛ o wagati kelen olu kɛlen bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ɔ i ye wari minɛ sarakaw bɔra wa sarakaw ma bɔ ka ɲa wa duwawu ma minɛ an y'an kali ni Choguel bɛ segin u ye Choguel ka bana k'o ye AVC ala b'a dɔn AVC kun tɛ u bɔra ko Choguel de bɛ ka transition su ka kɛ Irisi kan ɔ u ye fɛn min kɛ Choguel la dogo la fɛn min ye u yɛrɛ ka dɔnnibaa minnu bɛ Niger n'o ye Hausaw ye ani Nigeria plutôt ani Niger u ye boliboli min kɛ yen a fɔr'u ye ɔ ko ni nɛgɛ donna Choguel fari la ko bana k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kabiri u y'u ka baara jugu kɛ u ko ko Choguel ta ko AVC ka sɔrɔ nkalon don u ɲɛ ma ye ala ma ye kira ma ye nin bɛɛ k'an na su an ka taa pikiri kɛ baara mun don nɛgɛ de bɛ se k'a lajuguya nka a fɔr'u ye dɛ ni Choguel bɛ baara daminɛ a b'a sɔrɔ maa ma fɛn sen bɛ nin ko in na a bɛɛ b'i da ɔ an b'a fɔ an ta ye tiɲɛ ye nka an bɛ jateminɛ de la kuma min fɔra ko Choguel tɛ segin ka na a janfa jugu minnu kɛra k'u t'u sen kan an tɛna lajɛ Mali ye dɔnni jamana de ye Mali ye dɔnni gindo de ye a baw ta la a tɔ bɔra marifa ko bɔra la mercenaire ko bɔra la terrorisme dɛmɛni ko bɔra la donc bi opération Barkhane u y'a jɔ toliya la alors que a bɛ ban don min na Faransi y'a dɔn k'a fɔ Barkhane tɛ se ka segin Côte d'Ivoire bari sabula Barkhane ɲɛsinnen don ka Sahel kungo duguw de minɛ k'a don Faransi ka da fɛ mɔgɔw b'a minɛ ko Barkhane kun nana Sahel kama non Barkhane kun ɲɛsinnen don Faransi de Mali de ma o waati kelen u ye contrat kɛ n'an ka présidents ye aéroport o contrat bɛ tubabuw bolo société fictive créelen don u yɛrɛ dɔgɔninw ye actionnaire o action na de 50% o waati kelen u kɛlen bɛ ka aéroport contrôle ta mercenaires bɛ don cogo min na u bɛ bɔ ten u bɛ don u bɛ avion ta u bɛ taa Koro u bɛ taa Bankas u bɛ taa camancɛ bolo fɛ u bɛ tila ka segin ka na MINUSMA yɛrɛ bɛ ka fan bɛɛ bɛ k'a sen nɔ ye an ka conseil supérieur de la défense Faransi de bɛ siéger ni terroristes kɛlɛli plan n'an ko k'an bɛ fɛn kɛ Barkhane de bɛ u appuyer o Barkhane kelen o de bɛ siéger an ka défense kɔnɔ ale de bɛ tila ka kibaruyaw bɔ k'a di a y'a farati armée bɛ ka na nin sira fɛ a ye bɔ ni nin sira ye n'a ye k'an gosi a ye bɔ tan plan filɛ donc armée Mali bɛ binjan kɔnɔ n'u nana n'u ye k'an gosi u bɛ pylône de lajɛ n'u ye pylône gosi u bɛ tila ka tun ka renfort ɲini renfort natɔ tun u bɛ taa jan wɛrɛ da renfort ɲɛ alors que ni renfort bɛ na minɛn min b'a kɔnɔ marifa min b'a kɔnɔ mɔgɔ si tɛ renfort kɔnɔ minɛn dɔn ni armée Mali yɛrɛ tɛ nka an ka renfort mun binna
ni miri le capitaine Segou Traoré, lieutenant Segou Traoré, min bina, ne ma fili en 2012, en 2013. Segou ni rebelle eu 2 ou 3 jours de combat là. Avec 2 ou 3 jours peut-être, mais c'est qu'à fili. Avec à résister. Un renfort fla de Tara, Kouta Segou Sekouri. Abe bina biscade kono. Au wati kele. Abe fo terroriste ou fo rebelle nous nana ou quoi pilon gauchi au pilon mumbe no au routeur sur no kan kono nanga communication me bolo de fait anga message radio me bolo de fait nous yeng gauchi on me obligé ka to bu kanal le au fréquence d'état ka woleli ko kan nanya fa me boni ni u bota ko dan juguma armée Mali nana gelea sorota barkan nga barama ke foye d'ici 2030 o y'a sɔrɔ accord ye fanga sɔrɔ accord min kɔnɔ a bɛ fɔ ko non ko armée Mali tɛ segin Kidali dɛ ko armée reconstituée de bɛ segin o kɔrɔ ye mun ye o armée reconstituée fana n'o bɛ segin o mɔgɔw la 100 o 175 o bɛ kɛ fɛn min ye les ressortissants du nord o bɛ k'o ye o bɛ kɛ o kumana fɛn min ye o bɛ bɔ mouvement armé yɛrɛ la olu de b'u yɛrɛ ka yɔrɔ contrôler o armée constitution de bɛ segin n'o fana bɛ segin o commandement fana bɛ kalifa don officier minnu bɛ bɔ la o fana bɛ kalifa don fɛn min ye o ressortissants du nord mɔgɔw de fana la mouvement armé olu de fana b'a choisi officier minnu bɛ segin armée Mali bɛ t'i kalifa don bandits armés de la a y'a accord kalan a k'a lajɛ an ka faama kɔrɔ dɔw ye nin signé an ka ɲɛmɔgɔ dɔw ye nin signé k'a signé k'a fɔ ko armée Mali tɛ segin Kidali dɛ ko mais armée reconstitution de bɛ segin o ye armée Mali ale ni tous les signataires tous les mouvements armés ale ni signataires de l'accord olu bɛɛ de bɛ jɛ ka segin ɲɔgɔn fɛ wa n'u bɛ segin fɛnɛ commandement tɛ armée Mali bolo dɛ commandement bɛ kalifa don mouvement armé de la olu de bɛ an ka généraux coiffé olu de bɛ an ka officiers coiffé olu de bɛ an ka troupes commandé Mali Sossou donna Kidali devant l'aménagement ka Mali Sossou désarmé k'u cantonner k'u sigi Barkhane bɛ k'u appuyer o kɛnɛ kan disposition dɔ bɛ accord kɔnɔ bɛ waleya diyagoya dugu bɛ ci o tɛ lajɛ Barkhane kun ka mission kun ye nin de nka a balila k'a jɔ barisabula u ka intérêt bɛɛ bɛ centre d'intérêt Côte-d'Ivoire de bi Alassane Mangɛnɛ n'u m'u farati armée kana bɔ o kalama ou bien politicien dɔw ka don ka mankan wuli ka taa français y'u ka le gros navire n'u bɛ wele ko tonnerre u taara n'o ye o mɔgɔ kelen de bɛ continuer ka taa dans les pays côtiers pour que terrorisme bɛ dans le Sahel hali ni français y'a ka armée ta ka bɔ Sahel kɔnɔ a tɛ ka terroristes to dɛ barisabula n'a tɛ ka terroristes to o terroristes kelenw bɛ se ka segin ka Guinée fɔ walama olu bɛ se ka segin ka don France yɛrɛ ka taa kolankolon kɛ yen donc n'u bɛ ɲɔgɔn cɛ n'i ye fɛn min ye suruku nɔfɛ o y'a dɔ ye u bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa dans le golfe de Guinée donc fanga t'u la bi a wari t'u bolo ka Barkhane financer ka tila k'a fɔ tugun ko mankan mun kun bɛ yen bi ni politiciens bɛ sɔn ka wuli k'a fɔ ko Alassane Mangɛnɛ bi a ye n'an ka pression wuli armée kana na taa farati ka taa ko dɔ kɛ tubabuw yɛrɛ nana ka na sécurité ta bi u ka cerveau ye yen de yen ka bon ma ni Sahel kɔnɔna ye u ka intérêt min bɛ yen a tɛ diɲɛ dugu fan si. La France a 5 bases en Afrique. La plus grande base se trouve en Côte d'Ivoire. Ou ka base belebele min be yen Afrique bɛɛ u ka base min ka bon ni base bɛɛ ye o bɛ Côte d'Ivoire de. Donc an bɛna ye k'a fɔ Mali anw bɛ kuma don min na u ye anw kɛ ɲugutɔfɛn ye an ko ma n'Ala bɛ dugu bɔ nɔgɔ la a bɛ mɔgɔw de di. A bɛ fɔ don min na a y'a to u ma sɔn k'a to o tiɲɛ kelen o de bangelen filɛ o tiɲɛ kelen o de nalen filɛ u bɛ k'a ɲini bi n'a y'a sɔrɔ dɔnnikɛla dɔw bɛ Mali kɔnɔ n'olu bɛ se ka bɔ bi ka taa dɛmɛ d'u ma ça ne va pas mercenaires les 46 mercenaires a négociation kuma bilala donc an bɛ se k'an ka jugement kɛ u yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi depuis ko sans délai u bɔra sans délai kɔrɔ
u bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɔra fɛn bɛɛ kɔnɔ. Mun de bolodalen don sisan tugun bi u kɛlen bɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ yen hali sɔgɔmada in na Côte d'Ivoire aéroport la avion bɛ réchauffement na hélico de surveillance bɛ fan bɛɛ bɛ k'a lajɛ fɛn min ye frontière u y'a fermer frontière datuguna frontière bɛɛ datuguna jɔrɔ kɛn bɛ bi i b'a ko fɛn wɛrɛ ni Ala ye Côte d'Ivoire bɔ Faransi bolo Togo bɛ bɔ a bolo ni Togo bɔra a bolo Niger mɔgɔw bɛ wuli Bazoum kama o ye Afrique na farafinna dugudogoyan fan bɛɛ bɔlen don a bolo o de y'a to a bɛ ko bɛɛ kɛ ni Côte d'Ivoire fana taara fara Burkina kan k'o fara Mali kan olu ka taa Russie fan fɛ n'a fɔra Russie de bɛ Mali sanu bɔ o de bɛ Mali pétrole bɔ ko Russie bɛna taa Côte d'Ivoire ni iriɲɛji fana a n'a kakao ni bisiki fana bɔ Faransi ko banna Ala tɛ sunɔgɔ ja don ka ca Ala bolo Mali mɔgɔbaw Allahu akbar Mali afisunu kuranɛw Mali musobaw billahi ni ma fara jamana in na Ala bɛ ko di ma i ma sigi ni min ye jaja aramaden ka kafa a n'a ka bonya da ye a bɛ dépend Ala de la bi kuma bɛɛ sumara CEDEAO mankan dara tɔn a dugu CEDEAO dugu bɛɛ nimu bɛ cɛ kelen de bolo o fana bɛ Ala ka farigan bolo bi an ye nin de fɔ ye n'a y'a ja a y'an ba nin a y'an fa nin a y'a neni mais Mali lafiya kuma sera billahi Mali lafiya kuma sera dɔnnibaw minnu bɛ Mali la wallahi Mali silamɛw ka fo Mali dɔnnibaw ka fo Mali diinɛtigiw ka fo Mali ladamɔgɔw ka fo bi kɔntati bɛ ka taa ni Mali moribaw de ye k'olu ma ɲɛ u ma Juifuw dɛsɛra Gambi moriw dɛsɛra u ye karamɔgɔw bɔ fan o fan a bɛɛ dɛsɛra a ko bɛ cogo di jɔn na anw bɛ mercenaires ka kuma fɔ sisan mercenaires don wa mercenaires tɛ de a ko sans délai anw ni jɔn bɛ kuma sisan u bɛ juger wa u tɛ juger de a ye opération Barkhane jɔ a y'a jɔ Ala kama de wa opération Barkhane a nana ni moyen min ye mobili 500 des blindés des véhicules tactiques 500 véhicules légers 150 plus de 16 avions de combat 5000 hommes au de opération Barkhane uniquement pour déstabiliser le Mali et les pays du Sahel ni mɔgɔ min banu ka fɔ ma mais bi k'a jɔ sɔgɔmada kelen jɔn kun sigilen b'a k'a fɔ hali mɔgɔ ma sɔmi ko Faransi bɛna opération Barkhane jɔ mais Ala ka teli n'a ka ciden bi Côte d'Ivoire ka b'u bolo n'i y'a ye bi CEDEAO bɛ Faransi tɛ kɔnɔ c'est grâce à Ado n'i y'a ye bi CFA bɛ ka firifiri c'est grâce à Ado o kumana jɔn de bɛna Ado nɔrɔ fa bi n'u donna u b'u kulo da Ado kulo kɔrɔ Ado kuma sa Ado document laban minnu siɲɛna e y'u bila min Ado kow bɛ cogo di Ado a ɲɛfɔ an ye ni Faransi ka service de renseignement bɔra FBI la deuxième personnalité de FBI o bɔra yen kunna sini kɔ o fana bɛ don Ala ka se ten nin marifa ma ta muru ma ta Ala de bɛ se ko la quoi Ala de bɛ se ko la i tɛ to o furakɛ i yɛrɛ la mun na mun y'a kɛ i bɛ karamɔgɔw ta ka taa bi i ye karamɔgɔ minnu ka dugu ci mun y'a kɛ i bɛ farafin furaw ɲini bi i ye farafin minnu bali k'u minɛ k'u di Faransi ma nka bi bana gɛlɛyara farafin moriw de bɛ ka ɲini ka taa la fɛn bi tubabuw mago tɛ foyi la tubabuw bɛ ka ɲini bi de ni Alasani tɛ yen jɔn bɛ yen tubabuw bɛ ka ɲini bi ni Alasani tɛ yen jɔn bɛna bila Alasani place la jɔn bɛ se k'olu ka intérêt préserver n'i ye Côte d'Ivoire ye dugu dumanba dugukolo de ka ɲi yiri ɲɛji kakao entreprise fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ kelen-kelen bɛ yen Côte d'Ivoire nafa bɛɛ bɛ ta ka taa Faransi n'o tɛ Ivoirien denw man ka kɔngɔ wala Ivoirien denw man ka kɔngɔ Ala ye fɛn bɛɛ di wa Alasani muso kelen agence immobilière b'ale bolo ni farafinna président minnu ye fɛnw ta n'u ye sow ta n'u ye wari ta ko dugu la n'u bɛ ka taa so san Faransi
ale ka agence de bɛ sow d'u ma ka tila ka sow lié u ma ani n'u denw taara mais bi ala y'a bɛɛ latigɛ sisan mankan fɛn fɛn bɛ ka cɛ a bɛɛ jɔra ka CEDEAO sumaya bi ala ka ko Anbalo tɛ yen Anbalo yɛrɛ kɔnɔ gannen don n'a fɔra CEDEAO sɔrɔsiw de bɛ k'ale kɔlɔsi Alassane de b'o garanti la Burkina o bɛ fɛ ka sɔrɔsiw retirer Ibrahima ko k'ale ka sɔrɔsi tɛ ka Anbalo kɔlɔsi alors que Burkina suspendé don Sénégal sɔrɔsiw de bɛ yen bi Anbalo jɔrɔlen don n'a fɔra ko Ado Mangɛnɛ ale bɛna kɛ cogo di